wari sɔrɔ aw ka compte bɔɲɛsi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonus buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama money compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔfɛ aw ye money bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama money application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama money ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama money i yɛrɛ ta awɔ ko min ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ye balimaya tɛ yen sinjiya tɛ yen limaniya tɛ yen sɔrɔko kuma de bɛ fɔ ye kabini diɲɛ kɛlɛba filanan banna Nicolas Maduro kunungo a minɛlen kɔfɛ ale sera Amerikikaw fɛ fala ye min ye jɔlɔkɔ donnen don sen ni bolo bɛɛ lajɛlen na o ka dugudɛgɛ ka taa n'a ye min ye ni maa in ye si bɛ san 63 bi maaw y'a ye k'a fɔ jɔlɔkɔ donnen la polisi minnu bɛ n'o ye deya maaw ye a b'olu bolo u bɛ ka sɛnsɛn ka taa n'a ye tribunal kɔnɔna na min ye Trump ye ale de ye nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ nominali sɛbɛn k'a daɲɛ ye 25 ye n'o ye 25 pages ye u y'o kalan k'o ban pewu ka kɛ ni Maduro minɛni ye a n'a nɔfɛmaw n'a ye bɛnbɛnbɛn minnu kɛ ko drogue ko kuma ale ni bɛngalikɛlaw ni bamanciwale kɛbaaw k'a bɛ olu de kɛ min ye drogue tɔni caman ye k'a y'o bila ka don Amerikɛnw ka jamana kɔnɔ k'a nɔ minɛ kun ye o ye fala ye ko n'a ma kɔlɔsi a b'a si kaso kɛ a yɛrɛ ye kumakan min fɔ espagnol kan na a ko ko ale ye maa ye maa min tɛ nin ko ninnu kalama koyi ko wa fana ko ale filɛ kiiri min ɲɔkɔrɔ ni ale tɛ nin kiiri in lakodɔn baara in bɛ ka kɛ sa min ye souterrain n'o ye district de Manhattan ye ale kɔnɔna na a muso fana bɛ yen nominali 4 o de kɛlen don ka da a kan mun nana ni nin ko in ye fala ye maaw ɲinɛna hakililajigi ma sira ma an b'a yira maaw la k'a fɔ min ye Donald Trump ye ale ni Ameriki jamanakuntigiw n'u bɛ fanga ta fala ye u bɛ sɛbɛnni kɛ u bɛ ɲɛfɔli kɛ Trump ye livre dɔ sɛbɛn kabini san 1980 san k'ale ye maa ye n'a dara ka miiri ni fɛn o fɛn ye n'a y'a miiriya bila kunna a bɛ o waleya sinsin min ye Ameriki jamana ye fala ye olu fɛ yen yaasa maaw kana muruti nin waati in na k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ kɛlɛba filanan bannen kɔfɛ u bɛ ka min kɛ maaninfinw na n'o ye ka bɛɛ lajɛlen siri ka da dolari kɔrɔ o furugufurugu kana caya Ameriki wulila koyi a wulila k'i jɔ mun na sabula n'a m'a to diɲɛ ka ɲaami ka lomo lamba dɔɔni ka maaw wele k'u fara ɲɔgɔn kan ka na k'u hakili yira ɲɔgɔn na ka taa taabolo kura la ale ka hakilina minnu bɛ yen bi olu bɛna sɔn ka tiɲɛ fala ye Ameriki jamana na u b'a fɔ fɛɛrɛ dɔ ma ko bigi bilenman fɛɛrɛ o ye mun ye i mana kɛ olu ka jamanakuntigi ye i kan ka fɛn fɛn kɛ i kan ka fɛn fɛn bila i kan ka fɛn fɛn to yen i b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn fala ye ni e wulila k'i jɔ fɛɛrɛ min nɔfɛ don min o b'a sɔrɔ o fɛɛrɛ i kan ka dɛmɛ cogo min a kan ka lawaleya cogo min a bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen wa ni e ta in ma ɲɛ fala ye ni maa min nana k'a bɛna na ɲɔgɔnna kɛ o bɛ se cogo min na ka kisi o ko ma Amerikɛnw b'o o de fɔ ko min ye le système du big bleu o b'u fɛ yen o b'u ka jamana kɔnɔ min ye diɲɛ kɛlɛba filanan bannen jamana minnu tun bɛ yen n'u ka sɔrɔ ni degun ma s'a ma kosɛbɛ Amerikɛnw b'o la o la sa u ye diɲɛ bɛɛ ta ka don naga kɔrɔ kuma tɛ min ye nanzaralakaw ye n'o ye Europe ye u y'a yir'u la k'a fɔ sɔrɔ kɔni bɛ yen nka min ye Ameriki latini jamanaw ye u k'u ɲɛ tana kɛ olu ye u ye terrain dɔ ci u b'a fɔ ma u ka jamana James Moro ale ka fɛɛrɛ n'o ye maa si kana bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ tuguni ka na nka min ye sanni feerew ye o dulonnen ka to olu la Amerikɛnw y'a ye bi k'a fɔ fala ye o fɛɛrɛ min sigira sen ka diɲɛ kɛlɛba filanan kɔfɛ a bɛ ka lomo lanba maaw ɲɛ bɛ ka yɛlɛ sɔrɔ bɛ ka kɛ maaw la fɛɛrɛtigiw bɛ ka sigi sen kan min ye olu yɛrɛ ka sɔrɔ ye bi jamanaw bɛ yen bi mun bɛ se k'u sanga olu ka sɔrɔ ma wa n'olu m'u sigi k'u sen fila da u bolo ka fala ye n'olu maaw nana fanga bonya n'u ye a ko tɛna ɲɛ o la Ameriki bɛ fɛ sa an ka fereke ɲɔgɔn na a ka sorobata bɛɛ lajɛlen ka wuli wa min ye u ka fɛɛrɛ sigilen sen kan sabula u bɛ ko o ko kɛ a bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a bolonabila ka ban u b'a yira sa k'a fɔ u b'a dɔn fana k'a fɔ bi min ye diɲɛ kɔnɔna fala ye maa maa ni Ala ye fanga o fanga d'i ma bandon bɛ ye a la koyi o de la Amerikɛnw u y'a dɔn k'a fɔ ko min ye diɲɛ kɔnɔna yan fala ye Gɛrɛsiw y'u tile kɛ
Egypte y'i tile kɛ Rome y'a tile kɛ min ye Espagnol ye ninnu bɛɛ lajɛlen y'u tile kɛ diɲɛ mara la yan olu fana ta in na ban don dɔ la nka a bɛna ban cogo di a kana kɛw ka ɲɛkumu kan Américains wulilen don k'u jɔ fala ye fiɲɛ kolo fandanbanda k'a fiyɛ min ye Trump ye k'ale bila n'a bɛ kɛlɛ boloda yɔrɔ dɔw la basigibaliya k'olu wuli olu kɔni sera k'u ta kɛ bi ka wuli ka jɔ kɛ sa min ye ka diɲɛ yɛrɛ kalayali baaraw kɛ i b'a dɔn k'a fɔ min ye Donald Trump ye fɛn mun filɛ nin n'a y'a sigi sen kan Américains ka taabolo don fala ye n'u mago bɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na musaka tɛ foyi ye o la i b'a ye k'a fɔ min ye avion o 157 u y'o labɛn koyi avion de chasse 117 hélico 25 Porsche kɔnɔna na min ye maa 600 ɲɔgɔnna u y'o de bila ka kilomɛtiri 70 ɲɔgɔnna boli fo ka se ninnu ka kɔgɔji danganw na ka taa ko drogue kɛlɛ fala ye k'o ye mun drogue kɛlɛ ye ni nin kajibina ni nin kɛlɛ diɲɛ wuli kɛlɛ marifaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka t'o kɛ Américains kabini u nan'u jɔ yɔrɔ in na ni nin ko marifa ninnu ye maaw y'a jira k'a fɔ fɛn fila don n'u ma guerre wuli u bɛna na balaw kɔni wuli tasuma kɔni bɛna na wuli ka ɲɛsin Venezuela ma o la sa u ye maaw ɲini Venezuela yɛrɛ kɔnɔna na fala ye u ni minnu bɛ baara kɛ Trump filɛ nin ye maaw t'a lamɛn fala ye diɲɛlatigɛ ko o ko n'a b'a kɛ a b'a fɔ diɲɛ serekɛtani ka lase laban in fɛn fɛ n'o ye Nations Unies ye Trump ɲininkara kunnafonidilaw fɛ ko yalama ko a b'a fɛ ka fanga yɛlɛma kɛ Venezuela wa a ko k'ale bɛ fɛ k'a kɛ wa ko ale b'a kɛ maa min dun don a ma nin nida fɛn o fɛn ka fala ye jabaru masa ta kɔfɛ a b'o kɛ nka sisan komi a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ale ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan n'o ye ka dɔ fara u ka sɔrɔw kan ka dɔ fara u ka sannifɛnw kan o ma mago ɲɛ n'o o ye u ka taarifuko in ye fala ye sisan sa fɛɛrɛ filanan min b'a bolo nin ye o ye ka mankan de wuli ni ale taara ka taa nin kɛ min ye Nicolas Maduro n'ale taara ka taa o minɛ lala maa tɛ ko cogo dɔ Vladimir Putin o fana na wuli ka taa Zelensky nɔfɛ ka taa n'o minɛ ka taa n'o ye Rusilakaw fɛ yen nka ngɔri bɛ kuma na o yɔrɔ la fala ye sabu nin y'a san 4 ye Irisi bɛ kɛlɛ in na ale ma se ka o baara in kɛ wa min ye Union Européenne jamanaw ye olu ka sɔrɔdasiw caman donna ye n'o ma kɛ a bɛ se ka kɛ fana min ye Chine ye ale fana bɛ wuli ka jɔ kɛ k'a bɛ taa Taiwan salo k'o k'a naga kɔrɔ nka min y'o ko fana gɛlɛya yɔrɔ ye Américains yɛrɛ ka base 7 o bɛ Taiwan bi Corée du Sud u ka base 5 bɛ yen Japon u ka 3 bɛ yen ko in kɔni tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ nka Chine bɛ se sɔrɔ sabula minɛn min bɛ Chine bolo bi a darawuli barika ka bon Asie Pacifique ale kɔnɔna na nka min ye Américains ye u t'an don an ka sɔrɔba ɲɔgɔn na koyi n'a ko nana kɛ k'a tɛ tigɛ a tɛ tugu u bɛna na min kɛ o y'u ka diɲɛ seleke naani maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama kɛ u b'olu bila baara la u bɛna na bɛɛ wele a ye sabali an kana kɛlɛ kɛ kɛlɛ man ɲi a ye na an ka kuma o sen fɛ fala ye u b'a dɔn ko min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan diɲɛ kɛlɛba filanan na u tɛna n'a bɛɛ sɔrɔ dɛ nka u tɛgɛlankolon ti bɔ i n'a fɔ maaw bɛ ka min ta ka ɲɛsin u ma bi jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ ka wuli fala ye o ye Asie jamana ye mawani dalilu sabula bi olu de ka jama ka ca n'i ye Inde ta maa min b'a kɔnɔna na a ka ca ni États-Unis ye n'i ye Chine ta ka tila ka min ye Irisi far'u ka fala ye olu ka jama ka ca wa u bɛ ka baara kɛ sɔrɔ ta nasiraw fɛ jamana minnu don u sen fila dalen tɛ u bolo fila dalen tɛ u senw kan min ye Trump ye a n'a ka maaw bɛ nin bɛɛ kalama u b'a dɔn k'a fɔ a kɛlɛlama o t'olu mago ɲɛ u n'u ka lasigidenw bila sabula u b'a dɔn bi k'a fɔ diɲɛ an bɛ yɔrɔ min bi fala ye olu kelen de ye jamana ye min bɛ se ka wuli u ye min kɛ nin ye k'a kɛ sabula u bɛ kɛlɛ kɛ k'a sɔrɔ u ka dugudenw ma kɛlɛya sɔrɔ nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye koyi Malien Noriga Selikaw fɛ yen u y'o minɛ yan'o cɛ u ye Panama ta ka Mexique fan dɔ sɔrɔ k'o don u naga kɔrɔla la min ye Maduro minɛli ye u y'a bila ka t'u ka juge dɔw fɛ yen juge minnu bɛna na Maduro ka kiiri kɛ fala ye n'a m'a kɔlɔsi si kaso a bɛ se k'o sɔrɔ baara in kɔnɔna na min ye lamɛrikɛn jamana ye a kɔni bɛ min dɔn a kɛlen don ka min labɛn a n'a ye min sigi sen kan o ye CFA wari dolari wari miliyari 50 u y'o de cari yaasa ka se ka nin baara in kɛ Venezuelakaw fɛ yen wa min ye u ye u mago ɲɛ wariko t'o bali fiyewu min ye u ka laɲiniw ye u ka cɛsiriw ye u ni mana da fɛn minnu ka diɲɛ kɔnɔ bi u bɛ wuli ka jɔ kɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ka bɔ bi diɲɛ kɔnɔ fala ye Venezuela pétrole ale ye filanan ye diɲɛ kɔnɔ Américains u kun gɛnna ka bɔ yen Hugo Chavez fɛ min ye pétrole ninnu ye k'a yɛlɛma k'a kɛ Venezuela dugudenw yɛrɛ tɛ u ka se ka nafa sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka baara kɛ ka dɔ sɔrɔ min ye o société ba minnu gɛnna Hugo Chavez fɛ ni ale fatura bi in na
Donald Trump ka kuma b'a yira k'a fɔ k'u bɛna segin ka taa han sabula hali n'o y'a sɔrɔ bi muso min bilara président na fala ye n'o fana bɛ fɛ k'a ta Maduro ka dabada ma Trump ye kangari d'a ye dɛ k'a ye min kɛ Maduro la k'a o ta bɛ juguya ni Maduro ta ye ko tɛ k'a fɔ ko gouvernement ye min fɔ ko u bɛ baara kɛ ten wa k'u ka pétrole bɛ k'u ta ye wa k'a sɔrɔ ale Trump kelen fala ale de tun bɛ ka bɔ ka muso in majamu k'u ni muso in kumana muso in hakilina ka ɲi muso in ye maa ɲɛnama ye nka kunun ko muso ni gouvernement mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye u ko k'u ka pétrole bɛ k'u ta ye u ka sanu bɛ k'u ta ye u ka dugujukɔrɔ nafaw bɛ k'u ta ye wa u bɛ na n'a ɲini diɲɛ seleke naani fɛ Trump ko n'a tora nin kuma in na a bɛna min k'ale la k'o ka jugu ni Maduro ta ye donc ko in bɛ nin yɔrɔ in na bi an bɛ se ka min fɔ o ye nin ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye Nicolas Maduro a n'a furumuso u fila bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna kabini janvier kalo tile 3 américains fɛ bɛɛ lajɛlen bɔra a ko kalama Donald Trump de ye waleya in kɛ n'o ye Amérique jamanakuntigi ye Maduro yɛrɛ a yɛrɛ denkɛ Falaye a kumana dɛ a ko fa janfara ko fa ko a janfara de ye wa a janfara sini donc min ye diɲɛ kɔnɔna ye Falaye misaliw ka ca Américains bɛ siran fɛn kelen pe min ɲɛ o ye n'i ka jamanadenw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ye munna u tɛ sɔn k'u ka sɔrɔdasiw wuli ka na o la sabula n'u y'o kɛ u yɛrɛ ka jamanadenw bɛ wuli u kama n'o kɛlɛ kɛra ni jamanadenw ni tora o ko senfɛ n'o tɛ a tɔ fɛn fɛn u ka sira t'a si la wa hali o fana Falaye u bɛ maaw don aw senkɔrɔ kuma bɛɛ fɔɲɔgɔnkɔ ka wuli jamanadenw ka bila ɲɔgɔn na yaasa u ka se k'u donyɔrɔ sɔrɔ walima maa minnu bɛ yen n'olu bɛ furugufurugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ jamanaw kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ sigi ka fɛn d'olu ma u ka se ka jamana u sago ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ donc bi jamana minnu bɛ k'u kɔ don u ka jamanadenw na jamana minnu bɛ k'u ka jamanadenw kɛ bolofɛfɛn ye u k'a dɔn k'a fɔ ko Amérique jamana maa min bɛ se k'a bali a ka wulikajɔ la bi Falaye o ye jabaru masa ye n'o tɛ kɔni wa kɛlɛ foyi tɛ yen k'u b'a kɛ k'a kɔlɔlɔ bɛ s'u ka jamanadenw ma sabula u sɔrɔ man di u yɔrɔ ka jan wa u bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka taa maaw nɔfɛ nka u bɛ kala sɛbɛn fɛn o fɛn na i b'a ye hali yan an ka farafin jamana u bɛ mun fɔ n'aw ka jamanadenw bolo u ka lasigidenw bɛ mun fɔ kuma caman réunion na komi aw ka jamanadenw ko ten an bɛ se ka mun fɔ o de y'u ka ko kɛcogo ye nka n'aw ka jamanadenw tɛ ɲɔgɔn fɛ a ye wo di olu ma an bɛ taa fan fɛ an bɛ tila ka na sisan Maduro minɛna cogo di k'o fana ɲɛfɔ maaw ye. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye Nicolas Maduro minɛlen kɔfɛ n'o ye Venezuela jamanakuntigi a n'a furumuso Amérique jamanakuntigi n'o ye Donald Trump ye a ye kuma in ɲɛfɔ kunnafonidi senfɛ sibiri tɛmɛnen min ye Venezuela jamanakuntigi ye n'o ye Nicolas Maduro a n'a furumuso Cilia Flores u fila bɛɛ lajɛlen minɛna Caracas n'o o ye Venezuela faaba ye Américains ka sɔrɔdasiw fɛ sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 3 san 2026 sɔrɔdasi wulikajɔ belebele fɛ min dara wuli ka bon Donald Trump ko k'u kun b'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ nale wa ale ye ko in lajɛ i ko i sigilen i ka télévision kɔrɔ i b'a lajɛ cogo min Américains ye wulikajɔ in kɛ cogo min ko waati min na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun dabɛnna Falaye a bɛ kalo caman bɔ Américains y'u ka espion caman bila u bɛ photo ta Venezuela jamanakuntigi a bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ u ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ sigi sen kan k'a fɔ ale ɲɛna ko u bɛna na min ye karaw kɛ cɛ la décembre kalo la baara in n'o ye jamanakuntigi ye a lakɔlɔsili kabini utu kalo service de renseignement maaw olu bɛ baara la Venezuela kaw fɛ yen Falaye
i b'a dɔn k'a fɔ min ye Nicolas Maduro ye ale yɛrɛ ye Hugo Chavez tiɲɛta b'a ye. Hugo Chavez min nana anw fɛ yan na a kɛlen don ka ATT-Bugu jɔ an fɛ yan a daba filɛ nin ye n'a b'a fɔ ma ko Venezuelakaw ka ATT-Bugu fala ye. Hugo Chavez min ni Amadou Toumani Touré ala ka hinɛ la olu kun ka di kosɛbɛ. O tiɲɛtaba o de ye Maduro ye. Ale de ye wulikajɔw caman kɛ nka min ye maa in ye k'a ye fɛn dɔ de min a sara o senfɛ. Kunnafonidilaw y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ka kuma senfɛ fala ye k'u ye mankan wuli Venezuela kɔnɔna na ka sigana don maaninfinw kunkolo la. U ka service de renseignement maaw barokɛyɔrɔw te min yɔrɔw kafe min yɔrɔw ekɔlidenw min ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min fanga sinamatɔw ni maa minnu t'a fɛ fanga ka mɛn sen na olu bɛ baara kɛ yɔrɔ min u y'olu bɛɛ lajɛlen ka baaraw daminɛ kabini utu kalo. O kɔfɛ sa u ye maaw ɲini maa minnu bɛ jamanakuntigi in yɛrɛ a masurunan na k'a ta sa k'a lajɛ a bɛ wulikajɔ minnu kɛ a bɛ dugutaa minnu kɛ a bɛ mun dun a bɛ mun don bangan sugu jumɛn ka da a ye fo ka taa se a siyɔrɔko ma. Américains ka général n'o ye Dan Kain ye n'ale y'u ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye ale de bɛ ka nin laseli in kɛ. A ko o la sa ko min ye kalo caman ɲɛɲininiw senfɛ u kɛlen ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u bolokɔrɔ u tun b'a fɛ k'u ka wolomasiri tabaw bila ka taa min ye Nicolas Maduro minɛ. A ka waati dɔw la a kun taara dugu la yɔrɔ minnu na n'a bɛ so falen falen siyɔrɔ falen falen o fana ɲɛ kun tunun'u na dɔɔni nka o kɔfɛ k'u ye wulikajɔ kurakuraya tuguni ka bɛn ni utukalo ban waati ye fo kana se nin waati ma u y'a dɔn a bɛ min kɛ cɔyi waati min sanga min jamana taabolo ni jamana ko baara a b'olu kɛ cogo min ani maaw bɛ ɲɔgɔn ye cogo min diɲɛ seleke naani ɲɔgɔn lajɛba minnu kɛra fala ye New Yorkkaw fɛ yen o baaraw la a y'olu kɛ cogo minnu na a n'a ye tile hakɛ minnu kɛ yen a n'a ye fɛn minnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen ja bɛ lamɛrikaw bolo juma tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 22 o tɛmɛnen ni miniti 46 ye Washingtonkaw fɛ yen n'o bɛ bɛn anw ka fajiri maaya fala ye o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Donald Trump ye ale ko k'u k'a minɛ a y'o fɔ min kɛ a y'a fɔ a ka kɛlɛkɛcɛw ye fɛn fila don a su walima a ka na n'a ɲɛnama ye wa n bɛ dugawu k'aw ye ala k'aw garisɛgɛ ja General Kain ale de nin kuma in fɔ kɛlɛkɛcɛ fɛn fɛn bɛ yen n'olu kun labɛnna k'u bila batoba fila in kɔnɔ maa 100 ani maa 5 maa 1000 bɛ minnu kɔnɔna fala ye u y'olu bɛɛ lajɛlen sasasa k'olu wuli k'u jɔ min ye kwajikantaw ye pankuru minnu bɛ pan k'u to bato kɔnɔna na olu bila ka Venezuela wulikajɔ kɛ hélicoptère u ka maa minnu bɛ yen ni ko kɛra u bɛ se ka maaw cɛ ka taa n'u ye yɔrɔ a nɔgɔnin fɛ ka taa se u ka force spéciale ma Venezuela jamanakuntigi a sira yɔrɔ min na o don fala ye u ye yen bɛɛ kɛ hélico ni drone ye ale ni ji minɛn minnu bɛ se ka maa ta ka tila ka taa n'i ye ji kɔnɔna na yɔrɔnin kelen bato kɔnɔna na k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u bɛ se ka jamanakuntigi minɛ tuma min fɛn fɔlɔ minnu wulila olu wulila ka mugu ci daminɛ Venezuela dugu yɛrɛ kɔnɔna na n'u ye a gosi yan u bɛ taa gosi yan fɛ maaw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu bɛ k'a fɔ ko ko bombardement bɛ ka kɛ Venezuela tuma min o y'a sɔrɔ min ye Maduro ka so ye o laminilen don ni hélico ye fala ye duguma ani sanfɛ muguci fɔlɔ minnu kɛra Caracas o kɛra ka bɛn yan min ye nɛgɛ kanɲɛ 7 ma sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ani diɲɛ magobatigiw ni diɲɛ senkola minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu caman ka masiw jɔra fala ye Amérique fan fɛ kɔni ale ni Venezuela yɛrɛ kɔnɔna na u ye fɛnw caman jɔ fo ka taa se bombardement kun cɛli ma tuma min maaw nana ye k'a fɔ sa u ka jamanakuntigi a bɛ bolola koyi hélico dɔ u y'o lawuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na a nɔfɛ sabula Donald Trump bɛ k'a fɔ cogo min na olu ye min kɛ ka sigi sen kan yaasa ka se ka kamalen minɛ a ma kɛ ko gɛlɛmanba ye sabula maa tɛ yen min donna u n'a cɛ maa tɛ yen min ko waleya in tɛ kɛ wa min ye nɛgɛ kanɲɛ 2 ye n'o bɛ bɛn anw ka yan heure 7 ma hélicoptère nana ka na u jigi min ye Nicolas Maduro tun bɛ du min kɔnɔ n'a kun dogolen don so min kɔnɔ o dugumana na so belebele fala ye ko min ye so in ye n'i y'a jateminɛ ani Maison Blanche jɔcogo bɛɛ lajɛlen ye kelen ye nka danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ in kɔnɔna na ye n'o ye Maduro minɛna yɔrɔ min kɔnɔ fala ye u b'a fɔ a ma ko Mar-a-Lago in ale fana ye yɔrɔ ye sa yɔrɔ min ni Américains yɛrɛ fana ka yɔrɔ dɔ fana tɔgɔ ye ko Pentagone ale baarakɛlaw fana bɛ sigi o yɔrɔ kelen de la ye nka danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ninnu ye u ta bɛ kɛ acier de ye
ni donna wo kono ka ban ase de be dɛrɛ i da la wa min ye Trump ye ale kun sigilen no yɔrɔ kelen min ɲɔgɔnna na n'a bɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen la ani seya maaw dɛ cɛ in fana tun b'o so ɲɔgɔnna de kɔnɔ nka Amerikɛn minnu ye nin baara in kɛ u ye min ɲɛfɔ u ka jamana ɲɛmaaw ye u ko ko soba in a dɔw bɛ belebele minnu ye ase ye tuma min na Nicolas Maduro tun b'a fɛ ka don o kɔnɔ ase ninnu banna parce que kuran kun tigɛlen yɔrɔ bɛɛ kun tigɛlen don a ma se tuguni olu k'a fɔ k'u b'u ka ase tigɛlanw bɔ ko ka taa parce que k'u kun y'a bɛɛ lajɛlen labɛn n'a kun donna a kɔnɔ olu ma ase tigɛlanw ɲini tuguni koyi olu sina k'a minɛ ten wa ko a ma ala kɛ mankan ye a y'a yɛrɛ t'u bolo a muso fana o fana m'a kɛ mankan ye min ye kunnafonidilaw ye u y'a yira sa ko min ye Trump ka laseli ye fala ye a dungumayɔrɔ ye min ye k'a bɛ kuma ma a tɛ se ka ɲininkali kɛ n'a y'a daminɛ ka ban o y'a bannen ye ko Trump ko ale y'a f'u ɲɛna ko kumana k'aw y'a fa wa a y'a minɛ ko sabula yɔrɔ la dibi tun bɛ yen k'u ko ayi an m'a fa k'a ɲɛnama b'an bolo k'u ka sɔrɔ ka yeelen minɛ k'a yira k'a ko mission accompli k'u kana n'a ye u ka sɔrɔ k'a dɛndɛ ka don min ye Maduro n'a muso ye u minɛna tan cogo de la Ameriki jamanakuntigi yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo min u ka kiiritigɛlaw u ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw u ye wulikajɔ mun kɛ ka se ka nin sɔrɔ ka tila k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna nɔgɔnni fɛ k'u y'a minɛ ko sabula min ye bamajɔlen ka wale kabaw ni dɔrɔgu feere k'a b'o baara de kɛ eliko kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o bɛ maa ta sa nɛgɛ kanɲɛ 3 waati n'o ye sɔgɔmada nɛfɛ kanɲɛ ye a n'a furumuso u y'o bilo kɔnɔ u ka pankuru min bɛ yen ni o bɛ ji u ka bato min bɛ yen n'o bɛ ji kan n'o ye kɛlɛkɛ bato ye IOJ ma u taara bila o de kɔnɔ Trump ko o yɔrɔ de la sa ale yɛrɛ ka sɔrɔ ka a bila bɔlɔlɔ siraw fɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 4 waati k'u ye Maduro minɛ ko min bɛ ka fɔ sisan Trump ka fɔ la k'o ye ko kɔfɛ kumaw ye ko n'o tɛ olu ka wulikajɔ kɛ bɛɛ ye bato ye k'a ji kan ka taa bɛɛ ye lamalama in ye maa si b'a dɔn k'a fɔ ko min ye olu ka jamana maa minnu y'a tu tigɛ kabini kuma jan u ye terrain min tracé diɲɛ kɛlɛba filanan kɔfɛ maa si yamaruyalen tɛ ka don olu ni Amérique latine cɛ olu ta de don Chine bɛ n'a lamini jamanaw bɛ cogo min Irisi fana n'a taw bɛ cogo min ko ninnu fana y'olu ka jɔnforo de ye donc k'o de la maa kun tɛ se ka wuli ka na sabula a baara tun bɛ ka kɛ cogo min hali n'o y'a sɔrɔ ko misili minnu yɛrɛ tun bɛ yen n'olu kun labɛnnen don ka Maduro kɔlɔsi fala ye ko ɲininkali de bɛ ka kɛ jɔnni ye olu bɔ baara la jɔnni ye a ka système de défense mɔgɔw bɔ baara la sɔrɔdasi minnu dilanna fɛ n'u b'a fɔ ko révolution mɔgɔw jɔnni olu bɔ baara la maa 180 minnu b'a bolo n'u b'a fɔ ma ko police rapide mɔgɔw olu taara mini ni ɲininkali ninnu bɛ jaabi sɔrɔ min fɛ Amerikɛnw ye musaka min don baara in kɛli la ka daminɛ u ka finitigi ɲɛmaaw la ka jigin o de la a denkɛ ko ale fa minɛli ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko u ka finitigiw y'ale fa janfa k'u y'a fa di Amerikɛnw ma ko a yɛrɛ ka gardiw n'a baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen k'olu de y'a janfa bi olu de y'a janfa sini ko wa ko janfa ne fana don a ko min ye nin complot in ye ni diɲɛ jɛra k'o kɛ Amerikɛnw k'u sigi k'u filɛ ko ale y'a ye k'a dɔn k'a fɔ ko danaya maa ni i kɛrɛfɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ min ye ale fa ye ko a gɛlɛyara a n'a kɛrɛfɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko ne na ni nin janfa in ye sɔgɔmada in na fala ye an ye min sɔrɔ ka bɔ New York Times kɔnɔna na Forbes ale ni Fox ka taa fara NCC kan ani an yɛrɛ ye ɲinini misɛnnin minnu kɛ k'a ko tɔw sɛgɛsɛgɛ k'a latilen o de ye nin ye Nicolas Maduro minɛliko la. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda
Falai min ye Côte d'Ivoire kaw fɛ ye an ka wasaden n'o ye farancɛla wasaden ye Mamadu Awa Gassama k'a bɛ jouer kalo tɛmɛnen o tile 2 ale bɛ bolola ye a ka surandonbaga n'o ye maître Mamadu Ismaël Konate o ye kibaruya di kunun k'a jira sa k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kiiritigɛlaw ko ni juma nata in n'o ye janvier kalo tile 9 ye k'a ka kiiri k'a bɛna kɛ Abidjan kaw fɛ yen Gassama kabini juillet kalo tile 2 sanba 2025 n'a minɛna Côte d'Ivoire kasobonba a b'o de kɔnɔna na min ye Mamadu Ismaël Konate sɛbɛn bɔra ale yɔrɔ ale min ye a ka surandonbaga ye Fala ye Kulubakaw fɛ yen kunungo an ka lasigiden min kan ka taa Genève n'o ye Seku Gawusu Sise ye maa ma falen don an ka jamana ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ baara la maa min don a bɛ ko caman kalama baarakɛla yɛrɛ ani faso kanuna don jamanakuntigi kɔni ye Zein a bolo bin yɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ Fala ye kuntilenna minnu b'a fɛ a y'o fɔ Gawusu ye ka tila ka ladilikanw k'olu d'a kan Mali yɛrɛ bɛ taabolo min na bi k'olu ɲɛfɔ a ye min ye Seku Gawusu Sise ye ale de tun bɛ an ka jamana kɔnɔna na ani jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baara minnu bɛ kɛ jamanabaw fɛ o ɲɛmaya tun bɛ ale bolo Ablaye Diop ka baarakɛyɔrɔ la nka sisan Mali jɔyɔrɔ a bɛna t'o fa Suissekaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la a sigiyɔrɔ bɛna bɛn Genève ma o ye tubabukan fɔyɔrɔ ye Suissekaw fɛ yen baabu in senfɛ ani jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye la sa a ko jamanakuntigi ye taabolo ni tabiyaw ɲɛfɔ a ye baara in kan ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani diɲɛ bɛ se ka kuma cogo min ale ni diɲɛ magoba cogo an ka nafa bɛ se ka sɔrɔ cogo min na u bolo Gawusu ko a y'o ɲini ale fɛ a ko min ye jamanakuntigi ye a y'i sinsin min kan kosɛbɛ an ka seko ni dɔnko ni an ka maanifinya taabolo a kana ɲinɛ olu kɔ ani jamana bɛ bawolema sira min kan nin waati in na a ko président y'a ɲini a fɛ a ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ seko ni dɔnko o ka don maliden bɛɛ lajɛlen taabolo la yaasa jamana bɛ se ka yɛrɛ sɔrɔ cogo min ka kɛ ni an ka jamana dumanba in ale taabolo n'a seko ni a dɔnko ye min ye Gawusu ye a y'a fara ka fana k'a fɔ ko jamana nafa jamana ka sɔrɔ jamana bɛ fɛn sɔrɔ fɛn o fɛn na ko jamanakuntigi k'o k'a kuntilenna ani jamanadenw ka nafa bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na wa min ye AES ye a kana ɲinɛ o fana kɔ sabula an b'o ko in kɔnɔna na an n'olu jamana saba bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o kuntilennaw n'o taabolo fana ko k'olu f'a ye lasigiden kura Fala ye a ko ni Ala sɔnna a ma a ye baara minnu kɛ ka tɛmɛ jamana kɔnɔna na yanni jamana kɔkan na olu na kɛ leçon ye a yɛrɛ bolo ka fara jamanakuntigi ka bilasiraliw kan baara kɛcogo ɲuman a ka se k'o kɛ Gawusu an b'a fɔ Fala ye an ni ɲɔgɔn sɔrɔ lasigiden so caman na diɲɛ kɔ kan min ye Genèvekaw Bruxelles-kaw fɛ yen ale ni Faransikaw fɛ yen a ye baara kɛ olu yɔrɔ caman na an y'a sɔrɔ yen Bamako yɛrɛ kɔnɔna na ka min ye Mokhtar Wan to affaires étrangères la fana a ye baara caman fana kɛ conseil diplomatique la Gawusu Sise maa min don a bɛ baara in min dalen dira ma nin ye a b'a baara ɲɛdɔn kosɛbɛ Bamako yan min ye Ablaye Diop ye ale ye jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu kan ka na n'u ka lasigiden sɛbɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'o 2 bisimila Ablaye Diop y'o kɛ a yɛrɛ ka minisiriso kɔnɔna na lasigiden fɔlɔ o ye Pays-Bas n'an b'a fɔ ma ko Hollande olu ka lasigiden filanan o ye Sinkaw olu ta ye yan'u k'u ka baaraw ta n'u ka t'u ka sɛbɛnw bɛɛ yira jamanakuntigi la a ka kan u n'ale ka ɲɔgɔn ye a ka hakilinaw d'u ma baara bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ ani Mali bɛ kuntilenna minnu na nin waati in na Ablaye Diop n'u y'o hakilina falen kɛ ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye Fala ye ko nin waati in na Gawokaw fɛ yen bingali misɛnw olu bɛ ka daminɛ tuguni 2 kɛra Bamancɔni wawalekɛbaa dɔ bɛ yen u ka so marifa min tun b'o kɔnɔ u taara yen ci k'o minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'o ye Guzurekaw olu fɛ yen u ka dugu Bagunce filanan o kɔnɔna na n'o ye Guzure commune ye npogotigi dɔ fana u y'o fana ka telefɔni daraki a la ka boli ni o ye Bamanciwalekɛbaaw to yen sa o na kɛ bingalikɛlaw ye nin baara bɛɛ lajɛlen sa gendarmelakaw kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di sanubɔyɔrɔ dɔ n'o o bɛ Desokaw fɛ yen Yanfoyila marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kusan commune kɔnɔna na bin taara kɛ yen nka k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ chinois minnu bɛ yen baara in kɛra nin kalo in tile 2 n'o ye janvier kalo tile 2 ye nɛgɛ kanɲɛ 19 ka taa se kanɲɛ 21 ma maa ye bingalikɛla ninnu kɔni u ye tiɲɛni kɛ nka maa ni ma to a la u tilara ka segin ka na sa ka tasuma bila yɔrɔw la kungo kɔnɔna ninnu bɛɛ lajɛlen na douanelakaw olu fɛ ale ni filamanakaw fɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ Kusan commune kɔnɔna na Yanfoyila cercle la muso minnu bɛ Banamba n'o ye togodala musow ye olu y'u ka tɔn ɲɛmaaya kura sigi Kunba ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ndeyi Kuyate
ale de taara ka danaya d'a ka san 5 nata in na a ka se ka o baara kɛ. Laɲini ye mun ye sa, musow yɛrɛ ka jɔyɔrɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min na, n'o ye togodala musow ye, u denmusow olu ka kalanko bɛ se ka ɲɛ cogo min na, u ka to ekɔli la ka se ka baara kɛ. Muso yɛrɛ ka se ka dɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye, ka dugukolo fana sɔrɔ ka baara kɛ, ka nafa sɔrɔ o la. Banama musow u y'o ɲini min ye kunba fɛ, a ka wuli ka jɔ ka se ka kɛ o la, u ka se k'u jeniyɔrɔ fin. Kayikaw fɛ yen nakɔ minɛnw, jɛgɛmɔ minɛnw, olu kɔni dira Kayikaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya maa 70 ma. Maa minnu bɛ yen sa, n'u olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka na, ani minnu bɔra tunga fɛ ka na, o dira olu ma janvier kalo tile 2. Min ye minɛn ninnu ye sa, misi bɛ a la, baw b'a la, ka taa se sumansi ma, ale ni nɔgɔw, o dir'u ma. A kɛ kun ye sa, dɔ bɛ se ka bɔ maa ninnu ka degun na cogo min na, minnu bɔra tunga la ka na, ani minnu y'u sigiyɔrɔw bila, u ka se ka bolomayɛlɛma kɛ u yɛrɛ ye, kɛrɛnkɛrɛnnen la ka se ka sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ye, u kana siri maa la. Kanadakaw ka jɛkulu min bɛ yen n'u ka baɲumankɛtɔn ye, o sen bɛ baara in na, ka taa fara diɲɛ selekena yɛrɛ ka tɔn min bɛ yen n'o bɛ maa minnu gɛnna ka bɔ jamana wɛrɛw la, olu fana bɛ a la. Galukumekaw olu ka gɛlɛya min kɛra n'u ka denmisɛnnin 6 tora ji la, u kun taa to don kalanyɔrɔ la sa, Bafula bɛ marabolo la sa, tɔnjɛkulu minnu bɛ Bafulabekaw fɛ n'u sigilen don Faransi, olu y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ani Mayina merilakaw ka donbolokɛ denmisɛnnin ninnu olu somaw ye, min ye Galukumekaw ka dugu in ye sa, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ka na a bɛ Bafula bɛ mara la, u ye malo kɔni d'u ma, ka tulu di, min ye gilet fana ye n'o bɛ tanga jika kasara ma, u y'o fana tangalanw o fana di u ma, yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ tanga n'o ye cogo min. Kalanden 6 in bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni olu kɔni binna Bakoyi ale kɔnɔna na novembre kalo tɛmɛnen. Falaye Énergie du Mali nin tile 2 laban in na, maaw wulilen don k'u jɔ ko énergie a bɔra heure 12 la ka na heure 6 la, a bɔra heure 6 la sisan a nana kɛ heure 3 ye. Sɔgɔmada in na anw ka misiri la fajiri seli waati, alimami yɛrɛ ko courant nana kunungo, o tɛna se kɛ sɔgɔmada in na sa, 3h du matin ka tigɛ 6h du matin, yɔrɔ kɔni o ye heure 3 cɔyi ye. A ko k'a bɛ dugawu kɛ Ala ka courant ko in nɔgɔya. Falaye ka kɔni waleya ɲɛ, maaw sɔmina a mɛnna, nka komi tajiko gɛlɛya bɛ yen, maaw tun y'a da u kun. An ye min mɛn Falaye, directeur kura min nana énergie kunna bi, a bɛ ka yɛlɛma minnu don baara la, maa minnu tun bɛ yen n'olu bolo bɔra baara la, a bɛ ka na ni olu ye minnu ye tiɲɛni kɛ énergie kɔnɔ. An y'o mɛn syndicat mɔgɔw da. Filanan ye mun ye? Sira dɔ bɛ yen, n'o o kan ka dilan yanni funteni cɛ, ɲɛsin kɛ t'o ma, baarakɛlaw ko k'u y'a kuma fɔ k'a fɔ, a baara tɛ ka kɛ. Sabanan ye mun ye? Taji minnu k'a kuma fɔ, taji ko gɛlɛya o tɛ énergie la bi, sabula musaka minnu bɛ ka di o bɛ ka kɛ, nka baara kɛcogo a bɛ fɔ min ma ko administration énergie yɛrɛ kɔnɔna na, o kɔlɔlɔw de filɛ nin ye ka na nin ye. Maa minnu ye énergie redressé san 2 laban in na, olu caman de bɛ ka bɔ, u fanga bɛ ka dɔgɔya kɔnɔna na, jɔyɔrɔw bɛ ka bɔ u bolo. Maa minnu bɛ yen n'u y'a sigi a sen sabara kɔnɔ, ko olu dɔw de bɛ ka na lakurakuraya bi. Ɲɛmaa kura yɛrɛ fana Falaye k'a b'a sigi waati, an ye min fɔ, maa o maa ni u b'a ta k'a bila baara la, u ka lajɛ fɔlɔ n'a sɔrɔ a bɛ se a baara la, n'a bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ. Bi nin ye ko gɛlɛnmaba de daminɛtɔ ye, parce que an bɛ ka taa funteni de la. Heure 3 tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, Maliyɛnw m'u ta dabɔ o kama. Premier ministre ale ye wuli ka jɔ kɛ Falaye ka layidu di bɛɛ ma ko heure 19. An b'a dɔn k'a fɔ nin ko min filɛ senna nin ye, a ka wuli k'i jɔ énergie kɔnɔna baara min nana n'o ye directeur kura ye, a nana sɔrɔ baara min kɛra ka kɔrɔ, n'a ma min far'o kan a kana o bɔ a la, a kana taa falen kɛ, falen min na ni maaw ye, maa minnu bɛ société in sigi a sen sabara kɔnɔ tuguni. Sabula fɛn caman bɛ bi, mɔgɔw y'u muɲu, mɔgɔw sabalira, mɔgɔw sɔnna énergie ka ko caman ma Falaye, nka min bɛ ka ye bi heure 3 tiɲɛ yɛrɛ la heure 3 fana man ɲi. Monsieur le Premier ministre, i ye layidu ta Maliyɛnw ye, i ko k'u ka heure a dɔgɔyalen bɛ kɛ 19 ye Falaye, n'an ma a sɔrɔ kuda ye, n'an tɛ heure 19 in sɔrɔ, an kun bɛ heure 6 kɔrɔ min na kɔni an ka to kɔni fana na. N'o tɛ bi mɔgɔ baden de degunnen don, mɔgɔ tɛ ka kuma dɛ, parce que bɛɛ b'a dɔn ko jamana kɔnɔna na gɛlɛya bɛ yen, nka n'a nana se yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko kɔnɔnamɔgɔw bɛ ka kuma énergie fana na, u bɛ ka laɲiniw kɛ, degun bɛ ka don, baara min kɛra san 2 na ka se ka baara kɛ, hali ale premier ministre yɛrɛ nana ni fɛɛrɛ minnu ye k'u sigi sen kan, ne ye nin de fɔ yan Falaye.
anw ka jamana ɲɛmaaw tɛ sɔn lakɔlɔsili de ma n'i ye fɛn di mɔgɔ ma Mali la i b'a lakɔlɔsi a ye nin kɛ nin ɲɛna a ko bɛ cogo di an ko nin bɛ kɛ a bɛ cogo di yɔrɔ min na mɔgɔw bɛ sugubulon de ka d'u ye tajiko o marché mɔgɔw bɛ taa u ta o de fɛ fɛnw bɛ san minnu na sanni feere cogo an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ falaye u ka énergie u k'a wuli k'a jɔ a sen kan u kana to énergie ka bin tuguni u ka maa ɲini maa min bɛ énergie baara dɔn maa min tɛna taa maaw fɔ ɲɔgɔn kɔ maa min tɛna taa ko tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya k'a nɔɔni tuguni sabula an ɲɛ bɛ min na olu yɛrɛ ye wuli ka jɔ caman kɛ hali an ka service de renseignement yɛrɛ ye baara caman kɛ pour que ko in ka se ka kɛ ka ɲɛ donc sisan an bɛ min ɲini u fɛ u tun y'o min kɛ fala ye u ka segin k'o kelen sigi sen kan tuguni yaasa ko kana segin u nɔkɔrɔ la parce que bi n'i ye bɔlɔlɔ sanfɛla lajɛ i mana tɛmɛ kunnafoni kelen na filanan sabanan ye énergie ko in ye an dun filɛ nin ye waati min fana na nin ye waati nɔgɔn tɛ waati in ka gɛlɛn kosɛbɛ san daminɛ de don mɔgɔw ka sɔrɔw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na mun ka di i bɛ bɔ i bɛ t'i ka baara kɛ i b'i ka baara kɛ i bɛ segin ka na i bɛ mun fɔ gouvernement ye mɔgɔw b'o dɔrɔn la bi i m'a ye hali mɔgɔ min bɛ kɔ kan u bɛ ka kuma minnu fɔ ne ko n k'u ti yan tiɲɛ de dɔn degun min bɛ yan n'u b'o dɔn wala u b'u da don u ka kuma ninnu na fɛn fɛn bɛ kuma na kɔ kan u ti yan tiɲɛ dɔn nka tiɲɛ min bɛ u t'o dɔn Bamakokaw ni Maliyɛnw bɛ mun nɔfɛ bi ala ka ɲuman se n ka baarakɛyɔrɔ n ka taa n ka baara kɛ ka n ka dahirimɛ sɔrɔ ka segin so politiki ko ni fɛn ninnu nɛgɛ bɔra mɔgɔw la de u t'a fɔ dɛ nka nɛgɛ de bɔlen don u la sabula u bɛ mun fɛ bi o y'u ka denbayaw ka siniɲɛsigi n'u ka jamana taabolo bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc énergie ko in yanni ɲuguɲugu ka ɲagaɲaga wuli jamana ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ u yɛrɛ tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ terikɛ Fala ye n'o ye premier ministre ye a ka wuli ka ko in sɛgɛsɛgɛ tuguni a ka wuli k'a ko jateminɛ mun bɛ yen n'o tɛ heure 3 o ji t'an jɛ dɛ nɛgɛ min tiɲɛnen don n'a kuma fɔra labɛn minnu fɔra ko ka olu kɛ yanni tilema cɛ ɲɛmaaw minnu bɛ énergie kɔnɔ k'u ɲɛsin a baara ma u ka syndicats lamɛn u ka baarakɛlaw lamɛn u ka dugudenw lamɛn u ka maaw ka degun jateminɛ mɔgɔw ye mun ye mun kɛ kuma tɛ bi n bɛ ka kuma min mɛn Fala ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko kuma k'an ka 20-20 taara min bɛɛ bɛ ka nin de kuma fɔ an ka 20-20 taara min donc nin ye anw kɔni ka bilasiralikan ye ka ɲɛsin u ma u k'u hakili to a yɔrɔ la yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na o fana kana na fara an ka gɛlɛya tɔw kan sabula gɛlɛya caman o bɛ jamana in ale kɔnɔna na bi maa ti yɛlɛ maa ka bɔnɛ sa Fala ye nka Allemagne fana nin y'olu tile 5 ye u ka faba Berlin Fala ye courant tɛ yen courant tɛ yen an balima minnu bɛ Alimanikaw fɛ yen u ko ko Berlin dugu kɔnɔna bi Fala ye an bɛ bɔ cogo min na ka taa an ka telefɔni branché dɛ mɔgɔw bɛ t'o de kɛ pour que ka se ka kuma mɔgɔw fɛ Berlin ye Allemagne faaba de ye n'i ye Allemagne ta k'a lajɛ Fala ye nansara jamana la n'u ye Europe ye musaka bɛ jamana min bolo jamana min ka yiriwali barika ka bon jamana min bɛ se ka ko caman k'a yɛrɛ ye ko ga ba 50 de bɛ yen bi min ye o faaba kɔnɔna na courant ta kɔnɔna na o degun de b'olu fana kan wa ko a tɛna na ban san ko fo alamisa nata olu yɛrɛ dun k'u bɛ fɛ sisan ka courant yɛrɛ de bɔ fiɲɛ yɛrɛ fɛ sabula panneau solaire kun t'u bɔ tuguni u bɛna n'a bɔ fiɲɛ fɛ nka o yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ k'u ni jamana dɔw bɛ ɲɔgɔn na k'a na kɛ ko olu de bɛ ka nin gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin u ma bi Allemagne kɔnɔna Fala ye nɛnɛ degré bɛ n'i ye dɔ bɔ 15 la ani ka dɔ bɔ 9 na -15 degré ka taa -9 degré la chauffage tɛ ka sɔrɔ foyi tɛ ka sɔrɔ nin ye Berlin de ye hɛn Allemagne capitale ale kɔnɔna de filɛ nin ye tan nin ye a tile 5 ye courant tɛ ale fana kɔnɔna na kɔkan kibaruyaw la Fala ye n'i sera Niger jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri olu ni Cotonoukaw n'o ye Beninkaw ye k'olu ka sɔ tɛ ka se ka bɔ minɛn kelen kɔnɔna na u ye bataki dɔ bɔ sa k'a jira k'a fɔ janvier kalo tile fɔlɔ min ye Niger ale jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri k'u b'a ɲini Seydou Umaru fɛ ni ale ye conseil fɔlɔ ye Benin ka lasigidenso la Niger k'a ka taa so k'a k'a ka minɛnw cɛ ka taa min ye Nigerkaw ye u y'o ɲini ale fɛ Guinée Conakry Mamadu Doumbouya ko ale kɛra jamanakuntigi ye Fala ye kalata senfɛ kalata min kɛra nin kalo in tile tubabu kalo salen 28 san 2025 n'o ye décembre ye Mamadu Doumbouya janvier kalo tile 4 a ye Guinéen bɛɛ wele k'u kana bɛn na u ka fara ɲɔgɔn kan u ka baara kɛ sabula ale bolo ale ma se maa si ma se Laginɛ de gagnera wa Laginɛ de bɛ to yen bi Laginɛ de bɛ to yen sini u k'o faamu u ka jɛ ka baara kɛ Marakukaw fɛ yen
coupe d'Afrique be sena yaasa ka se ka lakana ko kɛ u ka chef de renseignement maaw y'a yira sa ko nin kalo in tile 4 ka taa sa tile 6 ma délégation fédérale dɔ n'o o ye FBI bolofara ye o bɔra Amerikikaw fɛ yen ka na min ye coupe d'Afrique lakana ko bɛ cogo di a fɛɛrɛw sigilen don cogo di ka n'u ɲɛ da minɛnw bɛɛ lajɛlen kan k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ sen kelen kan o baaraw bɛ ka kɛ Marɔkukaw fɛ yen République démocratique du Congo ko bingali bɛ ka caya ka ɲɛsin musolakaw ma ye san 2025 kɔnɔna na min ye UNICEF ye a ko maa 75 ɲɔgɔnna bin kɛra olu de kan min ye waleya in ye k'a bɛ ka juguya kosɛbɛ Kongokaw fɛ yen ko fo fɛɛrɛ ka ɲini ale ko la Guinée équatoriale ale y'a ka faaba yɛlɛma pewu ka bɔ Malabokaw fɛ yen Ciudad de la Paz ko yen kɛra u ka faaba ye sa maa 200,000 o de kan ka taa dugu in na dugudenw olu fana na wuli ka jɔ kɛ waleya in kɛkun ye min ye sa taji min bɛ bɔ dugu kura in na n'o y'u ka faaba kura in ye Ciudad in na ko a kɛkun ye o ye wa min ye san 1 dilen don fanga baara bololaw bɛɛ lajɛlen ma u bɛ se u ka minɛnw cɛ cogo min na ka yɛlɛma faaba kura in ale kɔnɔna na Bata ni Malabo tɛmɛnen kɔfɛ min ye Ciudad ye ale de bɛna na kɛ u ka faaba ye Ugandakaw fɛ yen Falaye ko ŋunuŋunu bɛ yen min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyanen n'o ye kosɛbɛ jamanakuntigi kalataw kan ka kɛ janvier kalo nata in tile ni janvier kalo in tile 15 min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye n'o si bɛ san 80 kɛla Yoweri Museveni ale ni fanga ngwaradaba Bobi Wine k'olu de bɛ ɲɔgɔn na kabini san 2021 ni maa 2 olu de kɔni bɛ taa kalata la ni mankan bɛ wuli a la wa halisa ko o mankan kelen don Faransiikaw fɛ yen sa ko min ye mɔbili minnu bɛ yen n'o bɛ maaw ta kɛrɛnkɛrɛnnen la Paris yɛrɛ kɔnɔna na kunungo k'olu jɔra Lazara waati ka sababuya kɛ neige o binna baaraw olu kɛli gɛlɛyara kosɛbɛ Faransiikaw fɛ yen Kɔlɔnmi jamanakuntigi n'o ye Gustavo Petro ye a y'a yira sa k'olu na kɛlɛ boloda k'u na marifa ta ko ka ɲɛsin Ameriki o ye min ta ka ɲɛsin ale jɔɲɔgɔnkɛ ma n'o ye Venezuela jamanakuntigi ye min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ olu ni Ameriki ni ɲɔgɔn cɛ ko nin na dɔ fara a kan olu na wuli ka jɔ kɛ yaasa cogo min na fɛɛrɛ ni dabali o bɛ se ka kɛ cogo min ale Ameriki kɔnɔna na an bɔra sa k'a fɔ min ye Nicolas Maduro ye ale ka kiiri ko bɛɛ lajɛlen fɔra ale min taara ta fo a ka faaba kɔnɔ Caracaskaw fɛ yen a yɛrɛ ko k'ale tɛ foyi kalama nin ko in na ko wa ko ale filɛ nin ye k'a tɛ se ka foyi fɔ nin ko in na u y'a yira sa ko a ka kiiri kɔni marisi kalo tile 17 a na sigi ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na Fala an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka don farikolo ɲɛnajɛ kun kan. Farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kanu min bɛ ka taa Marɔkukaw fɛ ni nin y'a siɲɛ 35 ye Falaye Egypte ale se sɔrɔ Benin ka kunungo k'a ka sɛbɛn sɔrɔ min ye ka taa sa quart de finale kɛnɛ kan min ye mi-temps na o bɔra 1-1 na Egypte ye cɛlu dasi min ye Beninkaw ye u nana ji bɔ ndolanci in kɛra Agadirikaw olu fɛ yen o nɔgɔnin fɛ sa an bɛ se ka fɔ sa min ye Egypte ye ni ala y'a to Burkina ni Côte d'Ivoire ndolantan na ni min sera Falaye olu ni Egypte na ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ in ale kɛnɛ kan n'i ye ko in ta k'a jateminɛ sa 8e de finale in a ndolanci fɔlɔ Sudan ale ni Senegal tun bɛ ɲɔgɔn na o ko tora Senegal ta la 3-1 Mali Tunisie fu ni 1-1 ndolanci taara ban ngɔ in na sa min ye Mali sera ka 3 don olu ye 2 o sɔrɔ ka don min ye Mozambique ale Maroc ni Tanzanie olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ko tora Maroc ta la 1-0 Afrique du Sud kunungo Cameroun y'ale minɛ ka 2-1 k'ale la Egypte ye 3-1 kɛ min ye Egypte ye 3-1 kɛ Benin na Cameroun ale ma ta Nigeria ma tabla dagirindala Falaye 4-0 ale o de kɛ Mozambique la n'i ye ko ta k'u jateminɛ sa an bɛ se ka min fɔ quart de finale nataw kɔni olu filɛ nin ye kabini sibiri jumadon nin kalo in tile 9 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati Tanzekaw fɛ yen ndolanci kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Ibn Battuta la min ye Senegal ni Mali an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ye nɛgɛ kanɲɛ 16 waati jumaseliw ma ban pewu min ye Maroc ale ni Cameroun olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Arabakaw fɛ yen o jumadon kelen na nka olu ta bɛ taa kɛ nɛgɛ kanɲɛ 19 waati Nigeria ale sigilen don ka Algérie ni RD Congo ni maa min ye se sɔrɔ la ale ni o bɛ bɛn Egypte fana Côte d'Ivoire ni Burkina ni min ye se sɔrɔ la ale ni o bɛ bɛn quart de finale la Falaye min ye Maroc ka balontan min kɛra ni a kuma cayara kosɛbɛ
ko kafu maaw u kɔni ma sɛbɛn bɔ min ye ka Mali arbitre k'a ɲangi u ye a yira sa k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ kɔni kuma cayara ko in na kosɛbɛ u ye video kunkurunin bɔ ka kow ɲɛfɔ o kɔnɔna na nka u y'a yira sa ko min ye délégation min ye tanzanikaw ye u ye laɲini kɛ arbitre bɛ k'o sɛgɛsɛgɛ ka kɛ ni VAR ko ye Maroc ale ndolanci tɛnɛ kɛnɛ kan hali bi fala ye a yira sa k'a fɔ ko min ye ndolanci kɛnɛ ninnu kɔnɔna kɔni samata sɛgɛw ale ni min ye Côte d'Ivoire ni Sénégaliw ye olu de ka jamana ka ca kosɛbɛ mun ye maa caman bila ka taa Coupe d'Afrique ale kɛnɛ kan min ye Coupe d'Afrique ye sa bi ni Ala sɔnna ma Côte d'Ivoire ale ni Burkina ka ndolatan a bɛ se ka jouer ale la jeu pronostic la sɔni san bɛna n'a bila yaasa a bɛ se ka aw yɛrɛ sɔrɔ a la cogo min fala ye Coupe d'Afrique kɛnɛ a ma nɔgɔn bɛɛ bolo dɛ min ye Tunisie ye ale dasilen kɔfɛ dimanche tɛmɛnen Tunisikaw ye kibaruya bɔ ka bi u ka bɔlɔlɔ sira fɛ u ka maa minnu bɛ n'u ka dege karamɔgɔ ye k'u ka waa wɛrɛ u bɛɛ gɛn ka bɔ yen k'u tɛ taa Coupe du Monde na ni denmisɛnnin ninnu ye min ye Tunisikaw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ n'olu ma yɛlɛma kɛ sa o sa nin yɔrɔ kelen na olu de bɛ to yen Zen Mali o de y'u bɔ baara la an b'a fɔ sa ni ne kuma la kumabaw ye an sera ka min fɔ an ɲɛna bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Ala ka tile hɛrɛ cɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Falaye Keyita tun bɛ yan k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min a k'an bɛn waati wɛrɛ. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 40